الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بسنغلو كالو تلموا أني كلين ala kila yɛlɛmani ka bɔ makan ka taa madina o san 1400 ani 42 min bɛ bɛn tubabu kalo 5 tile 3 ma san 2021 an bɛ dugawu kɛ ala ka kalo ala ka timɛ d'an ma ala ka bato minɛ k'a minɛ ko nɔgɔya ala k'an kɛ mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ min kan wɛrɛ ka bɔ jahanama ma ala ka an bɛn laylatul kadiri ma ka bato nɔgɔya an ye an ka walada bɛ ɲɔgɔn fɛ albele an kɛn kɔ k'a lɔn silamɛya bɛ fɛn ba duuru latanga an ka daminɛ ni diinɛ ye silamɛya bɛ diinɛ latanga cogo di an ka walagada laban kɛla silamɛya bɛ adamaden ni latanga cogo di a bɛ adamaden silamɛya an ka yɛrɛ ka ko silamɛya bɛ adamaden ni latanga ko caman na k'a daminɛ c'est-à-dire ka adamaden ni bɔ a la ka adamaden faga o haramuyali hali ka tɛmɛ cigarette min na parce que o fana bɛ dankari adamaden ni na ka taa laban circulation kodu fana ma o bɛɛ silamɛya ka hakili to nin bɛɛ la parce que maa caman t'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye fɛn yɛrɛ tigɛ k'i bɛ jurumu sɔrɔ c'est-à-dire autorité ka fɛn bila min bɛ adamadenw ni lataga min ye circulation ye n'i ka dankari a la i bɛ jurumu sɔrɔ parce que a bilala ka adamadenw ni de lataga hali ni maa caman t'o dɔn an bɛ fɛ ka kuma tɔ saba min to la min ye silamɛya bɛ adamaden hakili latanga cogo di silamɛya bɛ adamaden danbe latanga cogo di ani silamɛya bɛ adamaden ka nafolo latanga cogo di a fɔlɔfɔlɔ o ye hakili ye o le ye adamaden n'i ka mɛn ko adamaden a hakili le ni hakili tɛ adamaden tɛ yen ala ka adamaden fisaya danfɛn tɔw kan ni hakili le sariya yɛrɛ yi ala bato kɛ a den ni hakili la o n'i ka filɛ kɔrɔna ka adamaden hakili lasankɔrɔta kosɛbɛ kɔrɔna kɔnɔ ala bɛ kuma ka caya hakili a tɛ miiri wa a tɛ tagasi wa mɔgɔ min bɛ miiri mɔgɔ min bɛ filɛli kɛ ala bɛ kuma o kan waati bɛɛ afala yaqilun yala a tɛ tagasi a tɛ hakili sɔrɔ afala tadhakkarun a tɛ tagasi wa a tɛ tagasi wa donc inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab ala ko sangolo dani ani dugukolo ko kabako le b'a la maaw ye min bɛ tagasi hakili bɛ min na min bɛ si ka miiri ka ko filɛ silamɛya ka hakili lataga ko caman na mais an caman bɛ min dɔn o le ye c'est-à-dire ala ka dɔlɔmi haramuya parce que a bɛ adamaden hakili wuli ka bɔ yen ani dɔrɔgi fɛn fɛn n'a bɛ adamaden hakili wuli ka bɔ yen a kɛla sugu sugu ye a bɛɛ haramuyalen ni sariya la a mugu le a ji le a piqûre a kɛla sugu sugu ye silamɛya k'a bɛɛ latanga parce que a dɔw bɛ dankari kɛli la ka tila ka dankari ni yɛrɛ fana na a caman bɛ ten parce que statistique mondiale la c'est-à-dire dɔlɔ bɛ maa da min ma ko sa duɲa kɔnɔ a mibagaw la ça fait 10% c'est-à-dire sigiyɔrɔma kɛmɛ la maa 10 a b'o le mako sa hali n'a soit bɛ bana dɔ bila i la soit bɛ adamadenya yɛrɛ tiɲɛ i bolo pewu k'i mako sa o fana lɔnni de ma bila a min ma dabila a dilan yɛrɛ fana ma dabila fana donc sariya ye dɔlɔmi ni dɔrɔgi min haramuya o ye hakili latanga degré 0 le ye o y'a degré 0 le ye o ye c'est à dire ka se hakili latanga fɛn yɛrɛ kana sɔrɔ fɔlɔ mais min b'o sanfɛ sariya ka fɛn ba min kɛ ka hakili latanga n'a ye o le ye lɔnni ye parce que lɔnni o le bɛ hakili kɛ hakili ye o le bɛ adamaden dafa adamaden ye ko kɛ a ye bɔ hakili de la i miiri cogo i bɛ miiri cogo min na i bɛ ko kɛ ka bɛn o de ma adamaden ye kojugu kɛ i b'a miiri le ka sɔrɔ k'a kɛ donc hakili lamɔli ka hakili lamɔ ni lɔnni sira ye ni faamuya ye sariya ka o encourager ka a fɔ adamaden ɲɛna ka adamaden su ka bila o sira kan a bɛ caman kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ kalan kɛ ka taa baara le kɛ kalan kun tɛ baara ye mɔgɔ bɛ baara kɛ hali ni ma kalan kɛ kalan kun ye adamaden miiri le k'i hakili lamɔ ka miiri parce que adamaden ka ko
bɛɛ den ni miiri cogo la i bɛ ko kɛ a den ni miiri cogo la i tɛ se ka ko kɛ n'i ma miiri pour que i fana ye fɛn miiri fana fo a ye kɛ hakili min miiri la hakilitɔ fana lamɔna ka ɲɛ hakilitɔ bɛ miiri a b'a dɔn a bɛ miiri cogo min na a kan ka miiri fɛn min na a man ka miiri fɛn min na fɛn min ka ɲi a ma fɛn min man ɲi a ma fɛn min ka ɲi tɔw ma fɛn min man ɲi tɔw ma fɛn min ka ɲi sigida ma fɛn min man ɲi sigida ma a kan k'o bɛɛ miiri ka se k'o dɔn donc o fana tɛ se ka kɛ ni lɔnni sira tɛ ni hakili lamɔli tɛ adamaden lɔnni ɲini an kumana kan ka caya o ye adamaden ya projet a kan kɛ ya vie projet le a man ka bila karangeyɔrɔ si tɛ yen système éducatif si tɛ min b'a fɔ adamaden ko i sera yɔrɔ nin na bi lɔnni banna i bɛ se ka dan yan a tɛ yen n'i ka an ka karan baro filɛ an ka système éducatif filɛ mun de bɛ fɔ a la i bɛ taa karamɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ primaire la a daminɛ i b'a daminɛ la le i bɛ se bac la a fɔ kɔnɔ ko secondaire seconde ye fɛn jumɛn le fɛn min secondaire ye o kɔrɔ la min a fanga man bon nafaba t'a la c'est à dire fitinin dɔ le a tɛ jate yɛrɛ fɛn min tɛ jate o le secondaire ye i ka bac sɔrɔ ko i ka min kɛ a ma jate i ma daminɛ fɔlɔ i bɛ don université la ka taa kana fo doctorat yɛrɛ ye niveau min ye mɔgɔ fɛ kalan ban tɛ o doctorat ni ka filangila fɔ dɔrɔn ko PhD ou d'a fɔ ko DPhil c'est à dire doctorate of philosophy o le doctorat c'est à dire miiriya niveau i sera niveau dɔ la bi i bɛ se ka miiri yɛrɛ ma i mako tɛ mɔgɔ la ka miiri i bɛ se ka kow karan k'a faamu ka a suma ɲɔgɔn ma k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲuman ta o le doctorat niveau ye c'est à dire sera niveau dɔ ma i bɛ se ka miiri indépendamment o y'o le par force que doctorat sɔrɔ k'o kɛ i bɛ se k'o ɲini sira caman na mais karan an ka karan dunuya karan bila ni bɔrɔ min kan a bɛ ka bɛn o le ma hali o yɛrɛ la dunuya kɔnɔ diplôme foyi tɛ min b'a fɔ kɔnɔ i bana lɔnni na ko taga o diplôme tɛ dunuya kɔnɔ parce que a tɛ ban chaque fois adamaden b'a se k'i hakili bonya n'i bɛ fɛn kura dɔn a bɛ dɔ fara hakili kan a bɛ i ya ko kɛcogo yɛlɛma a bɛ i ya ko kɛtaw yɛlɛma a bɛ i ya fɔta yɛlɛma donc o le ye lɔnni ye donc silamɛya ka fɛn ba min kɛ ka adamaden hakili latanga degré 0 kɔfɛ min ye ka fɛn bɛ dankari hakili la ko haramuya kɔfɛ a belebele yɛrɛ ye lɔnni parce que n'i ka lɔnni kɛ ko dɔ bɛ yen i tɛ sɔn a ma ko dɔ bɛ yen i t'a kɛ ko dɔ bɛ yen i t'a fɔ ko dɔ bɛ yen i t'a miiri donc o le silamɛya ko ma kɔrɔna ko ma a y'a fɔlɔ min jigila kɔrɔna ko ikra ko karan kɛ k'a daminɛ karan na fɔlɔ ala ko shahida allahu annahu la ilaha illa allahu wal malaika يشهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط على كو على الشريعة كفو كو تكشيتني على تي كم ملكو فنا الشريعة كفو تكشيتي فعلا أكو وأولو العلم يعني كو دون بغو دون كلاو دوني دونغو أولو الشريعة أولو فنا اللي بكلاك جون تلني على كدوكولك ولا لكو إنما يخشى الله من عباده العلماء على كو مغشيتي سرا على يعني لون كبغاتي parce que adamaden tɛ fɛn min lɔ i tɛ se ka siran o ɲɛ an k'o fɔ ka tɛmɛ i tɛ fɛn min lɔ i tɛ se ka siran o ɲɛ i tɛ fɛn min fana lɔn o kɔrɔ tɛ ko i tɛ maa min tɔgɔ la i b'o wele ko heyi i tɛ fɛn min dɔn i tɛ se k'o kɛ o f'i y'a ɲɛɲini k'a dɔn de k'a sira ta i fana tɛ se k'a sɔrɔ fana n'i m'a sira ta lɔn tɛ sɔrɔ chance la a bɛ ɲini de a tiɲɛ tɛ ta donc sariya ka fɛn ba min kɛ ka adamaden hakili latanga o de ye lɔn ye o le fɛn fɛn n'a bɛ lɔnni bonya ka lɔnni sira nɔgɔya a bɛɛ ye ala ka sira le ye fɛn fɛn n'a bɛ adamaden hakili tiɲɛ hakilinaw fana la hakilina min kɛ de ka adamaden hakili tiɲɛ ka don ni hakili cɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn sugu dɔ i yɛrɛ bolo o hakilina fana sariya y'o bɛɛ haramuya hali a carili sariya y'a haramuya parce que a bɛ kɛ ka adamaden hakili tiɲɛ miiriya jugu sariya k'o bɛɛ carili a kuma fɔ a k'a bɛɛ haramuya donc n'i ye fɛn dama dama ye sariya ka hakili latanga cogo min na an ye se k'o dɔn komi waati tɛ yen an bɛ fɛ ka vocal teriya a filanan ye min ye awa naaninan kɛ o ye danbe ye n'an ko danbe an ka bamanankan na o ye adamaden bɛ c'est à dire adamaden fɛn min bɛ adamaden y'a danbe ye c'est à dire i tɔgɔ mɔgɔ bɛ min fɔ i kɔfɛ o y'i danbe le i bɛ ko min kɛ i y'a kɛwale o y'i danbe le mais filanan fana ye min ye adamaden bɛ danbe ka taa mɔgɔ ma min ni fa ni ba ni mamacɛw ye i nana sira min fɛ o fana ye danbe de a fila bɛɛ bɛ danbe ye donc sariya nana ni fila bɛɛ latanga mais a belebele yɛrɛ ye min ye
o le sari adamaden bɛ na sira min fɛ duɲa kɔnɔ sariya k'a latanga kojugu a ma tɔɔrɔ k'a la parce que hakɛw de dɛn n'a la o le sariya ma tɔɔrɔ k'a la fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka sadi ka bɔ o kadiri kɔnɔ sariya k'a bɛɛ haramuya sariya kɔnɔ adamaden man ka na duɲa kɔnɔ sara kan n'a ma kɛ ni furu sara ye o le sariya ka yeli sariya ka yeli o le donc fɛn fɛn bɛ se ka adamaden lasu saraka min tɛ furu sara ye sariya k'a bɛɛ haramuya o le kama ka muso ɲini ni sara ye n'a ma kɛ furu sara ye ou bien ka cɛ laɲini ni sara n'a ma kɛ furu sara ye sariya k'a bɛɛ haramuya k'a daminɛ yɛrɛ a filɛ muso filɛli la ou bien ka cɛ filɛ i man ka yɔrɔ min filɛ a la i man ka yɔrɔ min filɛ muso la o ye a fɔlɔ ye ka na se ka magatigi yɛrɛ la a kɛla sugu sugu ye mɔgɔ mɔgɔ n'a furu daga ne ye ka i tɛgɛ maga a tɛ daga ye a kɛla sugu sugu n'a furu bɛ daga ye hali foli fana bɛ don o kɔnɔ karamɔgɔ bɛ kuma fɔ foli la mais foli fana bɛ don a kɔnɔ ka taa se yɛrɛ ka fɛrɛ ni muso ye wali muso ka fɛrɛ ni walicɛ ye sariya k'o bɛɛ haramuya c'est à dire ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na c'est à dire mɔgɔ si t'a ye alu fila dɔrɔn de bɛ yen a kɛla muso su n'a kɛla muso i bɛ se ka muso min furu a tɛ daga sariya la hali ni fana i bɛ se ka muso min fana tɛ se k'a furu i kɛ muso fana ye mɔgɔ hakili sigilen ko ninnu ko tɛ se ka tɛmɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ fo a ye ko fana ye k'a fɔ ko fitina tɛ yen donc o de kama karamɔgɔ ko ten ni sariya ka fɛn fɛn haramuya fɛn fɛn b'i la s'a ma sariya b'a bɛɛ haramuya o de karamɔgɔ ko ni ka sariya ka kojugu kɛ kojuguba ye n'i k'a kɛ sanni s'a ma kɛ i ka kojugu i ka haramu camanba de kɛ sanni i ka s'a ma parce que i tɛ se ka s'a ma n'i ka sariya sira ta ka sariya tagabolo ta ka sariya ka fɔta ta i tɛ se ka s'a ma parce que sariya ka fɛn caman haramuya sanni i ka s'o ma ok donc ala ko wahimalahi maharimuhu ala ka fɛn haramuya o le ala ka c'est-à-dire ala ka fɛn latanga o le b'o ye ala ka fɛn haramuyani o le ala hima c'est-à-dire ala bɛ fɛn kɔrɔsi i kana dankari la cogo si parce que n'i ye dankari kelen na a bɛ taa ni filanan la a bɛ taa ni sabanan la a bɛ taa ni naaninan la i yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la i t'a dɔn i sela cogo cogo i yɛrɛ bɛ ɲininka nin kɛla cogo di a kɛra ten parce que ala k'i lɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ala le ka adamaden dan ala k'an lɔn donc n'a kun ye dan yɔrɔ min na dan in i yɛrɛ ka hɛrɛ b'o la mais tuma dɔ n'i k'a bila i kɔnɔ k'i bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ ala kan o bɛ le kiyan ne o bɛ le bɛ se tuma dɔw ala k'an kisi i bɛ taa laban yɔrɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka ni kun ka lɔn o bɛ n selen yan cogo di a faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma o de kama n b'a fɔ n balimaw ɲɛna n balimacɛw ni n balimamuso cɛ teriya i yɛrɛ kɔrɔsi a la n balimacɛ muso teriya i yɛrɛ kɔrɔsi a la parce que a tɛ se ka taga n kana ɲɔgɔn nɛgɛ dabila ko gɛrɛ ɲɔgɔn la bɛ na ni murula sɔgɔli ye a b'i kin a t'i kin a kana don i ka fani kɔnɔ dɔrɔn o de ka fisa an kɔrɔbɔrɔ b'a fɔ ten ko i y'a fɔ k'i ma don so kɔnɔ a ka fisa fɔ k'i donna so kɔnɔ k'i ma ta parce que cɛ ni muso ka teriya tɛ taa haramu kɔ i na yɔrɔ yala i man ka yɔrɔ min ye ou bien n'a yɔrɔ ye cɛla i man ka yɔrɔ min yala i bɛna sigi n'a ye circonstance la i man ka sigi n'a ye cadre min kɔnɔ i bɛna fɛrɛ n'a ye yɔrɔ la i man ka fɛrɛ n'a ye yɔrɔ min na donc k'an yɛrɛ kɔlɔsi an ka caman mɛn a kisa caman kɛla ko dɔ kɛra min man ka kɛ kɛbaliw parce que an ka dankari sariya ka kow la an nafa ani yɛrɛ kɛla cogo di olo sanni i ka sari jigi i bɛn yɔrɔ la i bɛ jigi talon yɔrɔ la fɔlɔ parce que an talonna yɔrɔ caman le n'an m'an talon yɔrɔ fixe k'an talon yɔrɔ ɲini k'a dɔn an bɛ bɛn dɛ an bɛ bɛn bi an bɛ bɛn sini an bɛ bɛn sinikɛnɛ fo an y'a dɔn ni an talonna yɔrɔ jumɛn le sariya ka fɛn min fɔ est ce que an bɛ dankari la wa an tɛ dankari la parce que n'i ka dankari ala ka kiti la ala ka sariya la ala ko ye jɔyɔrɔ n'i ka dankari o la e yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i t'a dɔn i tun bɛ se yɔrɔ min na parce que hakili bonna cogo cogo ala bɛ kodɔn ka tɛmɛ i kan donc a faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma donc sariya ye adamaden nasira kɔrɔsi fɛn fɛn n'a bɛ kɛ muso laɲini ni furu sira tɛ ou bien cɛ laɲini ni furu sira tɛ sariya hali denmisɛnnin sanji 7 sariya ko a y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn kan dayɔrɔ la a bɛ tɛmɛ o kan wa denmisɛnnin sanji 7 cɛ ni muso k'a ko fara a y'o fara dɔ dayɔrɔ la ko wa farriqu bainahum fil madaji ala tila k'o ten sallallahu alaihi wasallam a ko i den ko a y'a denw yamaruya ni seli ye a k'o yamaruya ni seli ye o sanji 7 a ko wadrimu alayha li 10
ça n'o c'est la sanji tan ako bɔgɔse la ako baga ako wa farriqu an firla sanji tan n'o muso cɛman ni musoman sera sanji tan sariya ko hali dayɔrɔ la k'i y'o faran ka bɔ ɲɔgɔn na i m'a ye tinan ka adamaden latanga cogo min na adamaden bɛ na siran fɛ ka latanga ni cogo bɛɛ ye ɲagamini kana se ka don a la ka perepere latigɛ muso sutura bɛ don cadre le kɔnɔ parce que sote ni sariya ka fɛn dɔ bila sariya bɛ fɛ ka bɛɛ latanga a bɛ fɛ ka muso latanga a bɛ fɛ ka cɛ latanga muso k'i latanga i yɛrɛ kɔrɔsi i yɛrɛ sutura fɛn man ka bɔ i la ko n'o bɔ cɛ fana min man ka bɔ i la ko n'o bɔ hali n'a fana k'a bɔ a tɛ daga i la i la filɛ n'ale k'a bɔ a bɛ haramu sɔrɔ a bɛ jurumu sɔrɔ ne fana k'a filɛ a bɛ jurumu sɔrɔ ale man k'a bɔ e man k'a filɛ i m'a ye bon souvent sote la min mɔgɔ sago tɛ mɔgɔ la bɛɛ sago an ko bɛɛ sago b'a yɛrɛ la nka a tigi k'a bɔ cani mais i man k'a filɛ dɛ n'i ɲa gosila la i m'a dabɔ kama sariya yafara o ma mais k'a mɛn i ɲa kɛni kɔ k'a ye k'a to a la ou bien ka tila k'a filɛ tuguni i fana donna haramu kɔnɔ parce que sisan o tɛ firi ye tuguni o ye laɲini de wali fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka jɛnɛya cari sote la sariya k'a bɛɛ haramuya a fɔlɔfɔlɔ k'a sankɔrɔta yɛrɛ mɔgɔ min b'a sankɔrɔta min tɛ dogo n'a ye c'est-à-dire u ka baara le u b'a fɔ sariya olu yɛrɛ ka ido c'est-à-dire sariya ka dankari olu la c'est-à-dire olu kana kuma yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ kana c'est-à-dire sigida man k'olu yanga ka barika don olu la fo mɔgɔ bɛ taa ɲɛbɔ o ka kɛwale jugu fɛ hali baariso bɛ na o kadiri kelen de kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden bila o sira jugu kan sariya k'a bɛɛ haramuya de près ou de loin o t'a dɔ ye sariya ka adamaden fana nacogo latanga ni sira dɔ ye min ye mɔgɔ caman tɛ min dɔn k'a fɔ ko sariya la mɔgɔ min ya baara ye muso laɲini n'a ma kɛ ni furu sira ye ou bien muso min ya baara fana ye ka cɛ la n'a ma kɛ ni furu sira ye a ya baara le a t'a dogo bɛɛ k'a lɔn n'a ye a furu bɛ haramu silamɛ ma ala ko wa hurrima zalika alal mu'minin a ko azani la yankihu illa zanatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin ala ko ala c'est à dire muso furu muso min ya baara ye cɛni ye a dɔn de na a t'a dogo o ye haramu de mun cɛ ma mumin cɛ fana o kelen cɛ min fana baara y'o le a t'a dogo bɛɛ k'a lɔn a ci ma ɲɛ kan a fana furu ye haramu de mumin muso ma illa alladhina tabu kɔfɛ n'o tubila b'a fɔ n'a tigi tubila dɛ n'i ba la i ka dabila i nimisala an ka tubi fɔ k'a surutu fɔ n'i tubila k'a dabila ala bɛ yafa i ma i furu bɛ daga ni bɛɛ le ka adamaden nasira la tanga parce que ne tɛ se ka muso dɔ furu k'a bila furu la a bɛ furu la a baara de cɛ c'est-à-dire a degela ko min na a bɛ t'o kɛ kɛnɛ ma parce que n'a ma tubi mun de b'a k'a bɛna dabila cɛ min fana a baara de fana ale b'o le kɛ n'a ma tubi mun de b'a k'a bɛna dabila donc den bɛna sira kan a man kana sira min kan sariya bolo fɛ parce que den hakɛw le bɛ den na hakɛ de den bɛ den na o hakɛ nin fana ala k'o den furu la le ni furu ma kɛ hakɛ caman bɛ yen i t'o sɔrɔ ni bɛɛ de ka adamaden latanga kana mɔgɔ kɛ c'est-à-dire tigi t'i la sariya t'o kɛ i nana cogo min na i nana sira dɔ le fɛ n'i nana sira ɲuman fɛ dɔ le kan ka hakili to i la dɔ le kan ka jɔ n'i ye i ya ko bɛ dɔ le bolo n'a ma kɛ a tigi bɛ minɛ diyagoya a ka kɛ mɛ ni san tiɲɛna ko kalo tɛ jate fɔ n ye kuma ala k'a dama sariya fana nana ka na adamaden nacogo adamaden nasira danbe adamaden bɛ nasira min k'o latanga cogo di a dɔ ye min ye c'est a tɛ daga furu ka kɛ kɔnɔ kan a bɛɛ ye o le ye o parce que ni furu kɛra kɔnɔ kan a kɛra kɔnɔ min kan kɔnɔ tɔgɔ sɔrɔla cogo di hali min yɛrɛ bɛ fura n'o le k'a kɛ an t'a lɔn a den sɔrɔ sira jumɛn le fɛ ni bɛɛ le an ye lɔn parce que hakɛ le den ni denya ni faya hakɛ le den b'a la silamɛya t'a di gansan i bɛ baara dɔ le kɛ i b'a mériter le silamɛ bɛ sɔrɔ k'a d'i ma donc a tɛ daga furu ka kɛ kɔnɔ kan ni kama parce que a bɛ adamaden danbe a b'a ɲagami ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ danbe cɛ ma min t'a fa ye ba kɔni problème t'ale ta ka caya sa nka fa ta mɔgɔ bɛ jate hakɛ bɛ d'a tigi ma ka bɛn faya côté ma hakɛ min t'a ta ye hakɛ bɛ d'a tigi ma ka bɛn denya côté ma hakɛ min t'a ta ye faamuya ala k'a d'a ma hali ni fana k'a filɛ ka se ka adamaden nasira la tanga hali ni muso ka furu sa a tɛ daga i y'a furu sa bi i ta furu a bɛ sigi kalo 3 fo an y'a lɔn vraiment a sera niveau min na k'a fɔ ko c'est à dire kɔnɔ t'a la
Allah siri tɔ tɛ n'o lɔnna a bɛ sigi fo ka ban waati min na a bɛ sɔrɔ ka furu i m'a ye o kɔrɔ la sara kana ɲagami ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ta le n'i nana yɔrɔ min na i bɔ yɔrɔ lɔn nin i taa yɔrɔ lɔn nin donc n'i nana ten n'o lɔnna hakɛ le fana den n'o la min ta le ye min y'i fa ye i ye hakɛ de den b'o la o hakɛ bɛ ɲini ka d'i ma ni silamɛ sigida kɔnɔ sadi n'an bɛ silamɛ sigida la min b'o kɛ a bɛ ɲini ka d'i ma fɔɲɔgɔnkuma ala k'a d'a ma ni bɛɛ le ye kadamaden nasira k'a latanga k'a kɔrɔsi adamaden tɛ fɛn di ni ala bolo fɛn fɛn bɛ se ka dankari adamaden na parce que n'i nana sara la i mana sara min den ma foyi t'a la den ma foyi kɛ a jurumu t'a kan a yɛrɛ man a tɛ foyi bila a ka ɲɛnamaya la mais minnu ka kɛ hakɛ dɔw bɛ yen i yɛrɛ n'i bɛ miiri n'ala lajarabi de ala k'an bɛɛ kisi a ma mais n'i bɛ miiri c'est à dire hakɛ dɔw bɛ yen i bɛ so i kan k'o kɛ o ye den ta ye den tɛ n'o hakɛ sɔrɔ parce que ale nana sara min kan a foyi t'a la a seko tɛ a ma bɔ a kalama a t'a kɔlɔn a jurumu t'a kan mais parce que ka sauter latanga parce que ni a nana furu sara kan n'i ko i tɛ jɔn hakɛ a bɛ minɛ jagoya la n'an bɛ silamɛ jamana na kɔni k'a d'a ma donc kadamaden fana danbe latanga silamɛ nana mun ye tuguni tahrimul qadhf c'est-à-dire kadamaden bonni jɛnna nkalon ye ka ju nkalon da mɔgɔ la k'a ka ko kɛ a ma min kɛ min tɛ furu sara ye sariya ko haramuya mun kosɔn parce que fila le a b'a adamaden danbe tiɲɛ n'i k'a jugu nkalon la mɔgɔ da la ka dɔ muso dɔ bɛ furu la ou bien cɛ dɔ bɛ furu la i k'a ka ko kɛ a ma min kɛ ni den dɔ na sɔrɔ o bɛna fɔ ko karama sara nin den ka sɔrɔ a den tɛ i ka fanya la o ye fɔlɔ ye i b'a tigi danbe nɔgɔ fana o ala ko inna alladhina yarmuna almuhsanat alghafilat almu'minat a ko mɔgɔ min bɛ parce que a ka ca mɔgɔ muso de bon ka ca mais mun cɛ muso cɛ bɛ le c'est à dire mɔgɔ min bɛ mumin muso min b'o yɛrɛ minɛ o bɛ so yɛrɛ la min yɛrɛ ɲinan ni cɛn kɔ cɛn yɛrɛ to hakili la yɛrɛ alghafilat c'est à dire o tɛ cɛn yɛrɛ lɔn o t'a kalama o t'a lɔn fɛn min a to hakili la a ko almu'minat mu'minu le dɛ a ko lu'inu fi dunya wal akhirah mɔgɔ min b'o kɛ k'olu bon ka ju nkalon da o la ala ko ale k'o dan ka dunya ni lahara a ko walahum adhabun adhim ko jangata gɛrɛmo ye an ka to dɛ i ma fɛn min ye k'a lakale a dora o dora bona i m'a ye sabali n'o ye yan i m'o ye sabali o kuma kɔrɔ tɛ k'e fana t'a dɔn bona n'a ye m'o fɔ nka i m'a ye parce que adamaden mɔgɔ ka min kɛ ala t'i ɲininka n'o ye dɛ ile ye min kɛ i ye min fɔ ala b'i ɲininka n'o le an hakili t'o la donc o kuma ala k'a kɛ ala tila ko ijtanibu sabul mubiqat c'est à dire fɛn tacɛn ko 7 ko an yɛrɛ kɔlɔsi o la a kelen ye jumɛn ye ka muso c'est à dire mɔgɔ hɔrɔn min b'a yɛrɛ minɛ danbetigi a ɲinan ni cɛnni kɔ a t'a sira dɔn a t'a ko dɔn ka nkalon d'a la ala k'o ye halakili ko le parce que a tɛ se ka da sigida si la n'a m'a ta tiɲɛ sigida min tagana le ka jugu nkalon da ɲɔgɔn na o sigida bɛ taa ɲɛfɛ cogo di fɔɲɔgɔnkɔ ala k'a d'a ma n'i ye fɛn dama dama ni silamɛ ka adamaden nasira k'a latanga cogo min na adamaden danbe k'a latanga cogo min na an bɛ taa duruna la min ye nafolo ye ala ma turun kɛ ni nafolo ye parce que ala ko ten ko wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama c'est à dire ko a kana ka nafolo di hakili dɔgɔw ma safiyu arabukan na o le mɔgɔ min tɛ se nafolo kow la c'est à dire n k'a fɔ a bɛ business kɛ a bɛ tiɲɛ a bolo tɛ mɔgɔ min bɛ dɔrɔmɛ 1 fɛn san 1000 c'est à dire ale yɛrɛ tɛ wari yɛrɛ valeur dɔn o ye safiyu le arabukan na ala ko a kana ka nafolo dɔw tigi ma ko allati ja'ala Allahu lakum qiyama ko ala ka nafolo min kɛ ɲɛnamaya jɔsen ɲɛnamaya tɛ taa nafolo kɔ ala de ko fɔ ja'ala Allahu lakum qiyama ɲɛnamaya jɔsen de donc ɲɛnamaya tɛ jɔ a tɛ taa fɛn min kɔ fo ala k'o latanga mun kosɔn ɲɛnamaya fana ka se ka latanga an yɛrɛ ɲɛ ala yɛrɛ silamɛya yɛrɛ bɛ nafolo ye cogo di nafolo ye fɛn sugu jumɛn de silamɛya bolo fɛn fɛn valeur bɛ adamadenw fɛ sariya ka valeur d'a ma fɛn bɛɛ tɛ nafolo fɛn sariya la mais kuma ye mun ye nafolo min yɛrɛ b'i bolo sariya b'a filɛ cogo di sariya bɛ nafolo bɛɛ tu filɛ ko ala tali malullahi fi yadik ala ka nafolo la k'a d'i ma ala ka nafolo le donc n'ala ka nafolo la a bɛ don ala sago le la a bɛ ɲini ala sago le la n'a bɛ mɔgɔ gɛrɛ bolo o tigi tali ala ka nafolo ala k'a d'a ma n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ i b'a ɲini ala sago la ala ka sira min ɲini k'a ka sɔrɔ n'o sira i b'a ɲini n'o le n'a fana b'i bolo fana i b'a don sira la ala k'a sira min fɔ i k'a ɲini n'o ye n'i k'a kɛ ni sira ye min t'o ye a bɛ kɛ baara ye parce que a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ
ko sadi ile be effort min kɛra o dɔrɔn bɛ nafolo d'i ma n balimacɛ o tɛ dɛ n fanba jani mɔgɔ tɛ da so kɔnɔ ka nafolo sɔrɔ normalement o le normal i bɛ se ka sɔrɔ tuma dɔ n'ala k'a latigɛ mais adama tɛ da so kɔnɔ ka nafolo sɔrɔ mais i fana kana bila i kunna ko ile a effort dɔrɔn de bɛ nafolo d'i ma o fana tɛ daga parce que karamɔgɔ ko ten wa kuma la a ko adamul akhd bil asbab ma'asiya wa tawakkul al asbab shirk sadi i kana sababu lamaga i kana sababu ta ka fɛn ɲini k'o ye jurumu ko le parce que n'ala ka fɛn wajibiya i kan ka sababu fana ta k'o ɲini o fana ye wajibiya i kan n'ala ko k'i ka jɔ n'i ka denbayaw ye i kan ka nafolo ɲini ka lɔ n'i yɛrɛ ye i bɛ sira min ta ka taa ɲini ni ala ka min nɔ sari min daga ye o fana ye wajibi le donc n'i ma sira ta taa ɲini i bɛ jurumu le sɔrɔ a ko mais wa tawakkul al asbab shirk mais k'a bila i kunna ko sababu le fana bɛ fɛn d'i ma k'o ye filankafoya fitinin ye an ka faamu dɛ k'a bila i kunna ko ya effort o min ɲininka sa ne ba ne fa ne kɔrɔ ne dɔgɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka est ce que n'a b'i kɔnɔ k'i y'a cɛgoya ka nafolo d'i ma ile fɛ nafolo b'i bolo ka tɛmɛ mɔgɔ ka i fɛ i nala i ka cɛgo n'o bɛɛ ye wa i yɛrɛ ɲininka o la est ce que se b'i le ka tɛmɛ maa ma kan dunuya kɔnɔ e ka cɛgo n'o mɔgɔ bɛɛ ye e dan b'o la wa e ma de ka mɔgɔ ye nafolo b'i bolo ka tɛmɛ i kan maa tigi b'i ni hakili cɛ wa a tigi kɛya nɛni ye wa e ma de k'o ye wa ni hakili le b'a d'i ma munna a ma d'o tigi ma o ye fɔlɔ ye ni fɛ i ka baara le b'a d'i ma e fɛ nafolo b'i bolo ka tɛmɛ mɔgɔ kan dunuya kɔnɔ e bɛ baara kɛ ka tɛmɛ o tigi bɛɛ kan i yɛrɛ ɲininka o la e ma maa ye min bɛ baara kɛ ka tɛmɛ i kan mais i ka nafolo b'a tigi ta ɲɛ wa e ma de k'o tigi ye ni baara le b'a di mɔgɔ ma ni baara le b'a d'i ma e kuma ka wari sɔrɔ e kɔni i kuma ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ fa kan dɛ mɔgɔ bɛ n'a ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ i ba ni fa kan ka jɔ n'o ye ni baara le b'a d'i ma o le baara k'o si kɔnɔ e y'o kɛ e m'o kɛ ne m'o kɛ ni baara le tun b'a di mɔgɔ ma i fikite mɔgɔ tɛ nafolo sɔrɔ mɔgɔ tɛ kɛ nafolotigi ka tɛmɛ fa kan kuma tɛ macɛ ma a sabanan i fɛ ni diplôme de b'a d'i ma maa joli bɛ ni diplôme cɛ diplôme b'o bolo fo hali u tɛ s'a kɔrɔ ka ta mais nafolo min b'e bolo ala ma don olu ma donc an yɛrɛ kɔlɔsi hakili to an yɛrɛ la cani i bɛ sababu lamaga i bɛ seko kɛ i b'a ɲini ala ka sira nɔgɔya a ɲini ala ka sira daga a ɲini problème t'a la tuɲa ɲini tɛ kojugu ye o n'i b'a kɛla ka lahara ɲini a b'i dɛmɛ yɛrɛ ye nka k'a bila i kunna k'i bɛ min kɛla o dɔrɔn bɛɛ de kama i yɛrɛ bɛ nafolo sɔrɔ n balimacɛ o ye yaada ye ala ka kisi ka bɔ o ma donc fɛn fɛn n'a bɛ dankari adamaden ka nafolo la sariya ko bɛɛ haramuya a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye suɲɛli ye sariya ka suɲɛli haramuya o de kama c'est nafolo tɛ e ta ye dɔ ta le a tɛ dagaya ta dogo la a t'i kɔfɛ o le suɲɛli sariya la mais ka mɔgɔ baara kɛ o ka jugu suɲɛli dɛ sariya la o ye hiraba le c'est-à-dire o ye benkani o ka jugu n'o bɛɛ ye o ka jugu o yɛrɛ hadu ka jugu ni suɲɛli dɔrɔn pe ye suɲɛli kɛ haramu ye fɔlɔ ka kɛ jurumuba ye ani ala ko sadi ka mɔgɔw ka nafolo domini sira n'a tɛ daga sariya ko bɛɛ kɛ haramu ye ko wala ta'kulu ala ko tɛ wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum a kana ka nafolo duma ni ɲɔgɔn cɛ ni namara ani benkani ka ɲɔgɔn na hakɛ daraki ka bɔ ɲɔgɔn bolo ala ko a kɔnɔ kɛ dɛ ko fo n'a kɛla an ni jɛn ye tijaratan n'a kɛla commerce ye échange ye an yi jɛnna min ma wala al mɔgɔ caman t'a dɔn cogo ala ka nafolo latanga ni sira dɔ ye o le ye sadi ala yɛrɛ sanni ni feere kɛ halala ye ala ko wa halala allahu al-bay' wa harrama riba o ye nafolo latanga le ye o c'est-à-dire le fait ala yɛrɛ ka sira d'i ma c'est-à-dire i bɛ se ka échange kɛ ni mɔgɔw ye o ye nafolo latanga le parce que adamaden i bɛ fɛn dɔ ye i balima bolo i bɛ fɛn dɔ ye min ka di ye nin ye ok sira gɛrɛ tɛ yen n'a ka di ye f'i y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ cogo di échange nana o de la donc ala yɛrɛ ye c'est-à-dire sanni ni feere daga ye o ye ka nafolo latanga parce que fɛn b'i tɔɲɔgɔn bolo i ɲɛbɔ b'a fɛ i mako b'a la i besoin b'a la i b'a sɔrɔ ni sira min o le ye échange sira ye ala fana ko an taradin minkum a bɛ jɛn mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ karaba k'a bila feere la i man ka mɔgɔ jagoya la ka mɔgɔ karaba la donc o y'o ye nafolo dun sira dɔ min fana ye haramu o ye riba ye c'est riba ye tɔɲɔli dannen nka comme a kɛra dunuya tagabolo ye a kɛra normal ye nka comme temps tɛ yen an ye don a la banque b'a kɛra cogo min na finance o yɛrɛ an kalan bɛnnen b'o le ma c'est à dire le système financier mondial c'est à dire o yɛrɛ sigilen riba ni haramu caman de kan
o le kama a problème tɛ ban waati bɛ dɔ ye bɔ dɔ bɛ na mais n'i tɛ système yɛrɛ dɔn ka sɔn k'a durun de i tɛ se k'a faamu ala k'an kisi ka bɔ a ma ala ka mɔgɔw lajarabi na hali bi ala k'a bila nɔgɔw ye fɛn jugu le dɛ fɛn jugu le ala ko ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin ako fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min allahi wa rasuli ako ko alu min ko alimana la islamai ko israla nye ko riba ko ya toyi ko na mu'min ne dɛ ala ka mu'min fo shi janjul ako mo am ke limani ala ko israla nye shen saba ka so ka riba fo parce que ala ka lo blama no nafolo min an takada namaden nafolo kada namaden ni ala ko ijai wal lazin amanu mo am ko limani ala o limana le folo ala ko man ala limana kan ko ittaqullaha ko israla nye o fana limani ala yo ako wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin ko riba toyi kuna kɛra ka sɔrɔ cana ye mu'min ne aya kelen kɔrɔ ala ka limana fo siyɛn saba i limaniyala sara ala ɲɛ ni le ye mu'min ne i y'a bila parce que ala b'a dɔn a ma nɔgɔ parce que dunya yɛrɛ taga boro le o ye bi mɔgɔ min bɛ kisi a la a man ca tuma dɔ i b'a dunya le tɛ bɔ a kalama parce que k'a ɲagamin ne a dola an ka vie yɔrɔ bɛɛ la mais o kana marasa ala ko fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min allahi wa rasuli kuna ma toyi ko ay jensadi aka guerre le déclarer ni ala ye an ala kla parce que tɔɲɔli danu n tɛ se k'a dɔn a détail bɛɛ la k'a fɔ nka tɔɲɔli danu mɔgɔ min b'a la o b'a kalama o tɔɲɔli min b'a kɔnɔ an ka banku sigi m'o le kan e ko ala ko i ka guerre déclarer ala ni ala kla ye ala ka guerre mɔgɔ bɛ so kɔrɔ an ka jamanaw filɛ bi u bɛ fayisi la dɔrɔn a caman riba le n t'a fɔ a bɛɛ o le a b'a la donc an ka yɛrɛ kɔrɔsi ala fana ka riba haramuya ka se ka nafolo le latanga dɛ parce que nafolo le ka nafolo don ɲɔgɔn cɛ c'est ni sara ye min ala m'a ladaga tɔɲɔli le b'a kɔnɔ ala k'a bila ala ka nɔgɔ an ma ala k'an ka jurumu yafa c'est à dire jeu hasard ani ɲɔgɔn nɛgɛ sanni ni feere kɔnɔ ala k'a bɛɛ haramuya te jeu hasard fɔ ko non n bɛ joli le di la o man ca peut-être dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ fila kɛmɛ la i b'o le di i bɛ jeu hasard kɛ i bɛ se ka 1000 i bɛ miliyɔn kelen sɔrɔ i bɛ miliyɔn kɛmɛ sɔrɔ ele b'o fɔ tuma dɔw nka économie la o bɛ fɛn dɔ wele ko the fallacy of composition c'est à dire arabu kuma ko mughalatatu ta'mim au kɔrɔ ye di c'est à dire on dit la composition fallacieuse ça veut dire quoi c'est à dire fɛn dɔ le ni mɔgɔ kelen ka kɛ a bɛ nafa sɔrɔ mais ni bɛɛ ka kɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye n bɛ ziiri dɔ fɔ an ye an karamɔgɔ bɛ ziiri ko Atubaji yɛrɛ bɛ ziiri fɔli la bi don kelen gɛlɛya nana dugu dɔ kan donc dugutigi ka bɛɛ lajɛ vraiment gɛlɛya nana dugu kan donc an bɛna mun de kɛ komi dugu yɛrɛ balo bɛn de nɔnɔ le ma a nana ni dagaba ye an bɛna dagaba bila dugu cɛma bɛɛ ka na ka nɔnɔ ɲɛ kelen pɔli ɲɛ kelen bɔ i ka nɔnɔ la ka na kɛ dagaba kɔnɔ donc sini an bɛna tilan duguden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o la bɛɛ ka dɔnni sɔrɔ ka se ka balo a la sufɛ donc daga bilala sufɛ bɛɛ ka na ni verre ɲɛ kelen ka na kɛ dagaba kɔnɔ bon komi bɛɛ kɛ yan ne bɛɛ ko mɛ ni dugumɔgɔ bɛɛ tu nana ni sari ni a ka bɔli ɲɛ kelen ni ne kelen pe nana ne nana ji ye k'a k'a kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ nɔnɔ la o parce que ne kelen pe le mais ni bɛɛ miirila ten don o le b'a fɔ la composition fallacieuse c'est à dire fɛn dɔ ele kelen b'a ye mais ni bɛɛ ka kɛ a bɛ kɛ cogo di sariya bɛ ko o le filɛ kow la sariya bɛ système de filɛ composition dynamique sariya b'o le filɛ n'an bɛɛ ka kɛ a bɛ taga cogo di o ni sariya bɛ fɛn haramu a b'a kɛ haramu ye bɛɛ le kan ele kana ele kelen filɛ ko ne kelen b'a kɛ a tɛ foyi tiɲɛ non kana filɛ o cogo la ni ne ka kɛ cogo ok ne fana ka kɛ don ni dɔnni ka kɛ ni bɛɛ ka kɛ sigi bɛ kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya donc i b'o yɔrɔ le filɛ komi ala tɛ nin ɲininka mɔgɔ ka min kɛra a bɛ nin ɲininka yɛrɛ ta la o i jija yɛrɛ ta la bani donc a kɛra cogo di sɔgɔma komi duguden bɛɛ kɛ yan ne bɛɛ nana ji bɔrɔ ɲɛ kelen ka na kɛ daga kɔnɔ o na daga da yɛrɛ sɔgɔma ji dɔrɔn b'a kɔnɔ nɔnɔ kisɛ kelen a t'a kɔnɔ a tɛ nin donc
parce que bɛɛ ko non ne y'a bɔrɔ kelen tɛ foyi cɛ mɔgɔ tɔw ka nɔnɔ la ni bɛɛ miirila ten a bɛ kɛ tiɲɛni ye o de la ele kana k'i bɛ daminɛ dɔrɔmɛ kelen de wa j'ai hasard la n bɛ taa nin di la wa o tɛ sariya kɛla ka haramu mun de kama n'a kɛla bɛɛ taga n'a ye a tɛ ɲɛ nafolo dun de fana fu kan tɛ sariya tɛ fɛ adamaden sigi dɔrɔn ka fɛn dɔ sɔrɔ fu kan ten non sariya ka fɛn min fana ka adamaden nafolo latanga o ye tiɲɛni ye a tabdir wal israf tiɲɛni ani dansago kow la sariya m'o daga dumuni tiɲɛ nafolo tiɲɛ ka fɛn kɛ k'a tiɲɛ k'a dana sago ala ko innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin ko tiɲɛnikɛla ko ye sitana c'est-à-dire barimaw de sitana tɔɲɔgɔnw de sitana jɛɲɔgɔn de b'olu ye kɛlɛ ka baara kɛ tiɲɛni ye e bɛ ko fo k'a dan sago sinon e t'a lɔn i ka kɛ a kɛra fɛn sugu sugu ye k'a kɛ k'a dan sago ko ye sitana jɛɲɔgɔnya de b'o ye mɔgɔ caman lajarabi ni n'o ye ala bɛ fɔ ɲɔgɔn ala k'a d'a ma c'est-à-dire juru sara fana ala ka juru sara wajibiya mɔgɔ kan ka tila k'a juru yɛrɛ ko gbɛlɛya o bɛɛ tɛna ka nafolo latanga parce que adamaden hakɛ de b'i la i kan ka sara wajibi le n'i m'a sara i bɛ jurumu sɔrɔ parce que mɔgɔ tɛ hakɛ ko fila le hakɛ fila le dɛn ni hakɛ la c'est-à-dire mɔgɔ ka juru la ou bien ni mɔgɔ ka baara k'i fɛ o fana ye hakɛ le juru dɔrɔn tɛ n ka wari ma sara non non n ka baara k'i fɛ n ka nafolo b'i la hakɛ fila le dɛn b'a la hakɛ fɔlɔ i b'a di waati min na o ye hakɛ le ala tila o sɔrɔ la sa ko matlul ghani zulm c'est-à-dire ko setigi ka mɔgɔ yakaroya a ka hakɛ la ko tɔɲɔli le ni mɔgɔ bɛnna ka juru de ma ko n b'a sara sini a se b'i ka sara sini n'i m'a sara i bɛ jurumu sɔrɔ parce que adamaden ka hakɛ le le fait que il ma a juru d'a ma i donna ni a ka hakɛ cɛ le donc i ya jurumu ye yɔrɔ le o kɛlen de fana mɔgɔ ka baara k'i fɛ ala tila ko atil ajira ajrahu qabla an yajuffa araquhu ko ni mɔgɔ ka baara k'i fɛ baarakɛla ko a ka sara d'a ma san'a a wasiji ka ja n'i m'a d'a ma i bɛ jurumu sɔrɔ parce que a hakɛ le a ka nafolo lo donc mɔgɔ y'a hakɛ a kan ka k'i bolo i b'i sago k'a la c'est-à-dire ala k'a fɔ cogo min na i bɛ nafa sɔrɔ n'a nafolo tɔgɔ ye donc ne donna n'i ka hakɛ cɛ hali ni n k'a d'i ma kɔfɛ n ka waati min kɛ n m'a d'i ma dɛ n ye hakɛ le kun n bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ n'a a tun bɛ se k'i mafɛti a k'i mako yɛrɛ sa o ye hakɛ le donc hakɛ waati hakɛ bɛ yen i y'a segin fana hakɛ bɛ yen mais ni dɛsɛra fɔlɔ la filanan kana taa k'i jan dɛ filanan kana taa k'i dan bon ni dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ bɛ mɔgɔw bɛ baara ko fɔ a to ka nafolo yɛrɛ d'u ma pewu yɔrɔ min k'i jan wele an ka sabali kɛmalon nafolo tɛ yen dɛ baara ɲuman de bɛ yen a bɛ taya baara ɲuman la k'a d'a ma baara ɲuman fana tɛ ɲini kɛma a banna o nafolo n'i k'a di bi ala bɛ dɔ wɛrɛ nɔgɔya i ye ala tila ko sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ o mɔgɔ c'est-à-dire i ka juru ta mɔgɔ fɛ a b'i nin kan k'i b'a sara i k'a ta wallahi ko ala b'a sara nɔgɔya i ye mɔgɔ hakɛ bila i k'a bila nin kan ala ne bɛ fɛ ka nin ka hakɛ sara ala b'a sara nɔgɔya i ye a ko mɛ n'i ka mɔgɔ ka juru ta n bɛ fɛ ka tigi ka nafolo tiɲɛni k'a tigi bɔnna a ka nafolo la a tigi kana se ka nafa sɔrɔ a ka nafolo la ko ala b'a tiɲɛ i bolo ala b'a tiɲɛ i bolo ala ka sallallahu alaihi wa sallam adamaden hakɛ an kana toron k'a la dɛ sabara ma toron kɛ adamaden hakɛ la ni bɛɛ le ka nafolo latanga ala tila sallallahu alaihi wa sallam ni mɔgɔ kun sala ka juru ta la a kun tɛ se la su kan haramu t'a sele dɛ mais k'a jira juru yɛrɛ ko jugu le ala tila ko nasul mu'min mu'allaqatun bidanihi sallallahu alaihi wa sallam ala tila ko mumin ni c'est-à-dire a den ni ka juru la ni juru bi ni na a tɛ lafiya ni bɛɛ le ka adamaden ka hakɛ latanga parce que n'an ma ɲɔgɔn hakɛ latanga sigiyɔrɔ la ni bɛɛ b'i sago kɛ la i b'a ta i bɛ se n t'a kɛ ten n b'a don ten sigi tɛ ja dɛ sigi bɛ kɛ nɔgɔlanɔgɔ ye a bɛ gɛlɛya o la hali sariya la c'est-à-dire juru ni mɔgɔ sala a y'a juru bɛ tiɲɛ ta ɲɛ c'est-à-dire juru le bɔ a ka nafolo la fɔlɔ ni min tora o bɛ kɛ tiɲɛ ni bɛɛ le ka adamaden ka juru c'est-à-dire ka hakɛ ka adamaden hakɛ latanga o dɔrɔn fana tɛ n'a tigi sala a ma foyi to yen a ko a tiɲɛ tabagaw olu de b'a ka juru sara nɔ na e m'a fɔ munna ne b'a sara est-ce que ne y'a ta o tɛ n'a kun sara ka fɛn to ne tun bɛna ta sariya y'o le o k'al ghurmu bil ghurm wal kharaju bid daman sariya y'o le c'est-à-dire i bɛ fɛn min nafa sɔrɔ ni tɔɔrɔ fana nana o fana bɛ bila i kan n'a tigi kun sara ka miliyari to yen e kun b'a ta o kun ka di e da o komi a tigi ma juru sara c'est vrai a tigi b'a se ka tigi dɛsɛla k'a sara a k'a kɛ a ma se k'a sara n'an tɛ mɔgɔ min se b'a ye a tigi bana ka juru sara n'an tɛ n'o ye hali o yɛrɛ le n'a tigi dɛsɛla k'a juru sara
a k'a seko kɛ bɛɛ kala tun bɛ fɛ k'a sara k'a fɔ fo ka juru kuma yɛrɛ fɔ ni kalima sana ka juru bɛ na a dɛsɛla a cɛn tabaga a bɛ jago olu k'o ka juru tɔgɔ sara parce que a tigi a tun b'a nin kan a ma se k'a sarali parce que ne fana kun sala ka wari to yen e tun bɛ n'a ta donc n'a sala ka juru to yen a dɛsɛla ka juru min sara k'a se k'a la a sara bɛ k'i ma wajibi ye a cɛn tabagaw kɔni ka yatimɛdenw ka nafolo dɔn sariya ko bɛɛ haramuya ka ala tila ka kɛ tuguni sadi halakinna ko 7 ka yatimɛden ka nafolo dun o b'a la riba fana b'a la a ko ala tila ko fɛn ba ko 7 an yɛrɛ kɔlɔsi fɛn ba 7 min bɛ adamaden halaki ko an yɛrɛ kɔlɔsi o la ishtani sabul miqat a fɔlɔfɔlɔ o ye filan ka fɔ ye kafiriya ka ban ala ma ani dabari ani riba dom ani ka yamte ka nafolo dom yatimade ka nafolo dom ani ka mɔgɔw ka jugu galon da cɛ la ni muso la a ma ko kɛ k'a da la c'est à dire k'a ka muso laɲini n'a ma kɛ ni sariya silamɛya sira ye ou bien k'a ka cɛ laɲini n'a ma kɛ ni sariya sira ye ko haramuya ani fana ka bori kɛrɛda la ka silamɛw nin bila danger la parce que ni borila i fana bɛ siran don tɔw la i ka mɔgɔw nin bila danger la fɔɲɔgɔnɲuman ala ka d'an ma donc hali sariya fana ka adamaden c'est à dire ka nafolo minɛ k'a garder tɛ foyi kɛ n'a bila ni tina sariya yɛrɛ ko haramuya sariya bɛ fɛ nafolo ka labugu hatta Umar ka fɔ a ko c'est à dire ko yatimɛdenw ka nafolo b'a bolo a ye baara kɛ n'a ye c'est à dire a ye baara labaara min kosɔn jaga kana dun parce que yatimɛden ka nafolo jaga wajibi b'a la jaga wajibi tɛ adamaden ka a wajibi bɛ nafolo la hali ni mɔgɔ hakili tiɲɛna ni wari b'a bolo nafolo b'a bolo jaga bɛ wajibiya la denmisɛnnin ka nafolo jaga bɛ wajibiya la parce que nafolo jaga c'est à dire nafolo hakɛ lo ko k'a ye baara kɛ n'a ye min kosɔn jaga kana dun hali sariya ala ko le fɔ ko wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan ko yatimɛden ka nafolo kana gɛrɛ a la yɛrɛ le kana gɛrɛ ala ka fɔ fɛn fila na o le jɛnɛya ani yatimɛden ka nafolo parce que fɛn min na adamaden ni sama le i yɛrɛ kɔlɔsi kana de gɛrɛ a la parce que nafoloni ka nafolo n'a b'i bolo parce que mɔgɔ dɔw bɛ siran ka taa suɲɛli kɛ a bɛ siran ka taa mɔgɔw kɛ namara parce que tɔgɔ bɛ na o la mais yatimɛden ka nafolo b'i bolo i sago b'a la o mɔgɔ se k'i compter bɔ i ka fɔ k'a bila yɔrɔ min na a b'o yɔrɔ de la donc fɛn min a dun ka nɔgɔ sitana bɛ se k'i nɛgɛ i b'i bolo se a ma donc ala ko kana gɛrɛ a la yɛrɛ le ko illa billati hiya ahsan fo n'a kɛra ni c'est à dire sira ɲuman ye k'a labaara k'a labugu o bɛ daga nka n'o tɛ i yɛrɛ ɲini ala ko fana ko wala taqrabu zina kana gɛrɛ jɛnɛya ala k'a kana gɛrɛ a la fɛn min na adamaden ni sama de donc i yɔrɔ ma janya e ma le b'a la i yɔrɔ ma janya o ka fisa i ma a bɛ n kin a tɛ n kin kana don i ka fani kɔnɔ dɔrɔn o le ka fisa faamuyako ɲuman ala k'a d'an ma an bɛ laban nin ala ko sallallahu alayhi wa sallam a ko lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala al-arba'a a ko adamaden si tɛ siratu tigɛ kiyama i tɛ tɛmɛ kiyamalon baraji la barrière la ko fo ala k'i ɲininka fɛn 4 na a fɔlɔfɔlɔ an umrihi fima afna i k'i si ban mun de la ne question ba ye dɛ ne ba ne fa ne balimamuso ne balimamuso i k'i si ban mun de la ala ko wa wa nafolo ɲini dunya ɲini i k'i si ban mun de la mɔgɔ bɛ dunya ɲini ala ko wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya c'est-à-dire ala ka fɛn fɛn d'i ma hakili nafolo place lɔnni diplôme fɛn fɛn ala k'a d'i ma k'a kɛ ka kiyama ɲini a ko wala tansa nasibaka min ad-dunya kana ɲina i niyɔrɔ dunya la kana ɲina o kɔ i niyɔrɔ fɛn bɛɛ t'i niyɔrɔ dunya kɔnɔ dɛ ala ka fɛn haram o tɛ silamɛ niyɔrɔ ye fɛn halala ye ma dɛ o li niyɔrɔ min alo yɛrɛ la i ka fɛn fɛn ta fɛn fɛn b'i bolo ala ka sese di ma i hakili le a kɛ ka kɛma ɲini parce que o le bɛ to ala ko wala darul akhirati khairu lazina taqaw c'est à dire kiyama le ka fisa mɔgɔ ma min limana ka siran ala ɲɛ ko wala al-akhiratu khairu laka min al-ula kiyama ka fisa ni dunya ye dɛ ala fɔ wala al-akhiratu khairu abqa kiyama le ka fisa ale bɛ to question ba filɛ dɛ an y'a question jaabi dunya kɔnɔ sani an ka se ala fɛ ala b'i ɲininka siga foyi t'a la nka i jɛ ka question jaabi ban bi ne ba ne fa n kɔrɔ n dɔgɔ i sigi i yɛrɛ ɲininka
i b'i vi bana mun de la i k'i ɲɛnamaya ban mun de la an umrihi fima afna i k'i ɲɛnamaya ban mun de la i yɛrɛ ɲininka i sigiyɔrɔ na an ilmihi fima fa'ala fihi i ka mun de kɛ n'i ka dɔnniko ye i ka dɔnko n'i ka seko ala ka min d'i ma i kan ka di i bɛ se kuma la lɔnni b'i la i hakili ka di ala ka dɔnko min d'i ma ilmihi ala ka fɛn min d'i ma i k'a kɛ ka mun de kɛ n'a ye ka hadamadenw mako ɲɛ wa ka hadamadenw mako sa i ka kɛ hadamadenw tɔɲɔli wa i ka kɛ hadamadenw nafalen i yɛrɛ ɲininka o la ko wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu i ka nafolo dɔrɔmɛ i k'a sɔrɔ i k'a bɔ min i k'a sɔrɔ cogo di i k'a don min kelen yira tɛ dɛ baara fila lo question fila parce que n'i k'a sɔrɔ cogo la ala ma min daga ye i ka haramu de kɛ i ka dɔ t'ale ta o de bɛ ɲininka o fana la n'i fana k'a don yɔrɔ la i man k'a don yɔrɔ min na i k'a la ka nafolo don fɛnɛ man ka don fɛn min na i bɛ ɲininka o fana la question fila ale la question kelen tɛ dɛ i bɛ ɲininka fila bɛɛ la parce que n'u fɛ tuma dɔ i ka nafolo sɔrɔ i ka nafolo cogo a ɲini k'a don ala ko la ala yɛrɛ mako t'a la ala ko anfiqu min tayyibati ma razaqnakum c'est-à-dire ala ko ka fɛn sanuman min d'a ma a ye ala ɲini n'o ye a y'o don ala ko la i ma fɛn min sɔrɔ ala sira kan suɲali darakili mɔgɔ namara o tɛ ala ka sara k'i yɛrɛ sɛgɛn o la yɛrɛ parce que i ya hakɛ tɛ n balimacɛ i bɛ fɛn di de fɛn min ta ye fɛn min t'i ta ye i ya hakɛ to ye i tɛ se k'o di hali n'i k'a di a tɛ minɛ ala ko a bɛ ɲininka kɛ nafolo la dɔrɔmɛ i k'a don min i k'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn i k'a don yɔrɔ jumɛn nin ye question ba ye dɛ an yɛrɛ ɲininka balima an bɛ duɲa kɔnɔ bi i ka nafolo min b'i bolo i k'a sɔrɔ min i k'a don min an bɛ ka yɛrɛ ɲininka o la sabamuso o tun b'a fɔ ala musow tɛmɛna dɛ ala ka muso ɲuman d'an bɛɛ ma cɛw fana tɛmɛna ala ka cɛ ɲuman d'an bɛɛ ma a ko sabamuso n'o ko cɛw tun bɔ sɔgɔma ka taa nafolo ɲini a fɔ o cɛ lajɔ ko heyi ko sirala ɲɛ dɛ sirala ɲɛ ko kana taa haramu ɲini kana don an kɔnɔ parce que ala tila ko ko farikolo min lamɔna haramu la ko an ni tasuma de ka kan kana taa haramu ɲini kana don an kɔnɔ ko an fari bɛ se an bɛ se ka kɔngɔ sɔn minɛ komi an tɛ se ka tasuma sɔn minɛ kuma ba filɛ dɛ an bɛ se ka kɔngɔ sɔn minɛ mɛ an tɛ se ka tasuma sɔn minɛ a laban ala ko wa an jisimi fima abla i k'i fari ala ka kɛnɛya min d'i ma farikolo min d'i ma fanga min b'i la i k'a don mun na i k'a ba mun de la ala ko wa ou bien mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ mako sa se bɛ n ye ne bɛ se ko la mɔgɔ ko fɔ ka tɛmɛ ɲɛ farinɔ tɛmɛna maaw ye duɲa mara olu tagala an ka sabali an ka to olu tagala pewu hali o tɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔ tugun hali olu tɔgɔ tɛ fɔ ala ko kama ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahad ko mɔgɔ joli de tɛmɛna makan kafiru ɲɛ hali mɔgɔ joli de tɛmɛna ɲɛ ko est ce que i b'o yɛrɛ dɔ santira tuguni wa est ce que o bɛ i yɛrɛ ɲininka i fa i mama cɛ sabanan don naaninan duurunan bɛ min mɔgɔ dɔw ka duɲa mara dɛ mɔgɔ dɔw ka koba kɛ wallahi mɔgɔ dɔw ka sago kɛ ka dansago kɛ duɲa kɔnɔ an m'o tɔgɔ mɛnna mɔgɔ bɛ min bi ko hal tuhissu minhum min ahad est ce que ɲɛ b'u kelenna dugukolo kan kan i yɛrɛ ɲininka ban est ce que o kelen bɛ yen dansagokɛlaw min k'o sago kɛ i ɲɛ b'a kelenna wa a kuma bɛ fɔ can no mais e tɛ ɲɛ b'a dɔ la tuguni a bɛ min o taara yɔrɔ ɲuman o ye can so an ka sabali ala ko an jisimi fima abla i k'i farisogo i ka fanga i ka se i k'a don mun de la ma laban nin ne barima cɛ n balimamuso n fa n ba hakili to nin na a bila i kɔnɔ ko ala t'i ɲininka munna i ma kɛ nafolotigi ye maa bɛ ɲininka i kɛra nafolotigi ye cogo di ala bɛ ɲininka o la dɛ ala t'i ɲininka munna i ma kɛ nafolotigi ye maa bɛ ɲininka i kɛra nafolotigi ye cogo di m'a fɔ n t'a fɔla mɔgɔ kana nafolo ɲini a ɲini kojugu tɛ a ɲini k'a ɲini Abubakar Siddiq radiyallahu anhu c'est à dire sahaba ala kila ka sahaba fɔlɔ c'est à dire min ka fisa ni manton bɛɛ ye nafolotigi de kun ye Usman kun ye nafolotigi de hali mɔgɔ 10 yɛrɛ ka alijinɛ ko fɔla hadisa kelen na o 6 kun ye nafolotigi de kojugu tɛ nafolo ye fɛn ɲuman don n'ala k'a d'i ma ala ko tila ko c'est à dire nafolo ɲuman ka ɲi adamaden ɲuman tɛgɛ kɔnɔ i bɛ ko ɲuman kɛ na i bɛ mɔgɔ dɛmɛ alijinɛ sɔngɔ i bɛ se ka alijinɛ san n'a ye a ɲini ala ka sara kan mais k'a ɲini k'a sɔrɔ cogo cogo mɔgɔ k'a fɔ dɔrɔn a ye kɛ n bolo dɔrɔn
dunya kana nege ala ko fala taghurrannakum alhayatu dunya ko dunya kana nege dunya dia kana marasa ko wala yaghurrannakum billahi algharur marasa baga mi shitana fana kana marasa iranya ifa imama che o durna worna est ce que ma che durna rebo todon mate tanama est ce que bo todon ado alaban ablay kuna ni barma che ni barma so ni fa ni ba adamado ni fem kilala tri nyingani we ika minke mo arabi nyinganole ato mo ko take ngaybe na jumale ke ibina minke arabi nyingalo ni mo to e minke alati nyingano fonia kala mo peut-être alaka mo ya blay ka mara kono ulai sebola alaka sendi bo ke se de mayara la na iya donc a blay kono alati nyingamo ka ketala ma bin ya yere talla alako kullu nafsin bima kasabat rahina ko nim kelingene be ka fem ke no le be ñofe ako kullu mri'in bima kasaba rahin sadi anama den kelingene be ka fem ke no le be ñofe abe ñofe de takidam فنقول على قدم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب وسبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.